Ani tile ani su ani sɔgɔma bon a bɛ dépend a bɛ ka tito in lajɛ wagati min na moi c'est Tumani Keita n bɛna jateminɛ ka tito dɔ kɛ bamanankan na After Effects bon nin ye n ka tito filanan ye fɔlɔ kɛra sɔn to la bon an ka daminɛ ne bɛ ka baara kɛ Mac de la donc du coup n ka PC bɛ mɔgɔ minnu bolo a bɛɛ y'a kelen quoi donc i dan ye dɔrɔn ka After Effects installé i ka machine na dɔrɔn a banna donc an ka daminɛ ka After dayɛlɛ bon an bɛna After représenter After nafa ye jumɛn ye bon After donc comme n y'a fɔ a ɲɛna After ye logiciel ye min bɛ effets spéciaux de kɛ donc effets spéciaux ye mun ye n'i y'i ka filmeli kɛ ka na i sigi machine kunna kɔfɛ ka effet dɔw k'a la par exemple na marifa b'i bolo k'i bɛna marifa ci donc marifa cilen sisan nɔ effet minnu bɛ k'a la tasuma ni fɛn ninnu parce que an tɛ se ka marifa yɛrɛ yira donc o de ye After ka baara ye donc ale ni jeli ni fɛn ninnu fɛn fɛn tɛ se ka kɛ réalité la olu bɛɛ de bɛ kɛ After kɔnɔna la quoi donc an bɛna o présentation de kɛ donc n'i ye logiciel yɛrɛ dayɛlɛ a bɛ na tantɔ de bon logiciel nalen filɛ nin ye donc a bɛ présenter tantɔ de donc logiciel bɛɛ la espace de travail de b'a la espace de travail ye jumɛn ye baarakɛyɔrɔ i m'a ye tuto in an bɛna kɛ bamanankan de la mais komi bamanankan na kuma bɛɛ tɛ yen langage bɛɛ t'a kɔnɔna la quoi donc o de la an b'a kɛ bamanankan partie dɔw bɛ kɛ olu bɛ kɛ français la mais bon a kana jɔrɔ olu man gɛlɛn quoi a bɛna bɛɛ faamu n'ala sɔnna bon After présentation na n'i nana sisan nɔ i bɛ tableau minnu bɛ affiché yan nɔ a bɛ fɔ olu de ma ko espace de travail donc nin ye tableau kelen tableau fila ninnu bɛɛ ye tableau ye kɔnɔna na quoi a bɛ fɔ olu ma ko panneau tableau minnu don fɛn bɛɛ a bɛɛ n'a ka baara de don quoi donc n'i ye min ta o kɔnɔna ta bɛ bɔ donc o tableau ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ espace de travail di donc yan nɔ tableau fɔlɔ min bɛ yan nɔ o de ye projet ye donc projet ye jumɛn ye i b'i ka fichier bɛɛ ladon yɔrɔ min na i ka video i ka photo i ka texte sɛbɛnni fɛn fɛn y'i diya ko wa ko bɛ se ka don After kɔnɔna la ko kan ka don a kɔnɔna la i b'a bɛɛ ladon yan nɔ de donc création fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ répercuter yan nɔ de a bɛɛ bɛ ye yan nɔ de donc n'i donna projet kɔnɔ sisan nɔ o ka n'i ye projet dɔ dayɛlɛ composition de bɛ créer fɔlɔ composition o ye jumɛn ye o bɛ i n'a fɔ projet kura de ye quoi donc composition kɔnɔna la i bɛ se k'i ka image n'i ka video bɛɛ bila ale n'i ka sɛbɛnniw donc o ye composition ye donc o espace de travail de filɛ nin ye donc composition kɔnɔna na sisan nɔ i ka prévisualisation de bɛ yen i bɛ se ka i ka video lajɛ yɔrɔ min na donc o de ye composition bon ici yan nɔ kinibolo fɛ panneau caman bɛ yan nɔ donc info o ye information i mago bɛ information min na par rapport par exemple n'an ye composition misaliya la n'an ye composition dɔ dayɛlɛ sisan nɔ donc an b'o propriété don mais kɔfɛ an bɛ tila k'o bɛɛ ye an ka exemple dɔ ta ten tɔ dɔrɔn pour que n ka information expliquer aw ye donc information yan nɔ o ye n'a y'a lajɛ sisan nɔ souris bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛ donc a b'o de fɛngɛw afficher yan yɔrɔ na donc n'a ye yan lajɛ donc x ni y sɛbɛnnen don yɔrɔ min na donc x o ye nin axe ye y o ye nin axe ye donc mathématiquement mɔgɔ minnu ye maths kɛ lycée la second cycle la olu kan ka dɔn quoi l'axe des x et l'axe des ordonnées donc o fila ye nin ye donc n'a sɔrɔ calcul dɔ créelen don yan nɔ kɔnɔna la sisan nɔ par exemple n'an ye photo dɔ importer pour que ka photo dɔ importer soit i bɛ double clic kɛ yan kan donc n'i ye double clic kɛ a b'i ka document dɔ dayɛlɛ n'a ye document dayɛlɛ i bɛ se ka image dɔ ta donc image bɛ yan son bɛ yen i bɛ se ka fɛn fɛn y'i diya i bɛ se k'o bɛɛ importer quoi donc n'a ye nin image importer sisan nɔ donc n'i ye nin ta ka glisser ka na bila i ka composition kɔnɔna la yan nɔ donc fɛn fɛn bɛ
bɔ composition kɔnɔna projet kɔnɔna la ka na composition kɔnɔna la olu bɛɛ bɛ affiché yan nɔ de donc i m'a ye n'a nana danni jɛma kan sisan nɔ valeur min bɛ R ni V ni B la olu bɛ falen donc o kɔrɔ ko information wɛrɛ bɛ yen i m'a ye donc o de ye info ye donc information fɛn fɛn bɛ bɔ yan nɔ info b'o o bɛɛ de yira an na donc n'i nana audio la o kan ni audio dɔ b'a la sisan nɔ n'i bɛ ka lecture kɛ par exemple an ka audio dɔ importer ni audio dɔ importer sisan nɔ n'i y'o ta ka na o bila an fɛnɛ donc audio information bɛ na donc n'i ye par exemple lecture dɔ entamer sisan nɔ propose à travers son donc modulation bɛ kɛ yan yɔrɔ la donc audio a bɛ audio signaler donc ni espace ta clavier la ni espace ta clavier la dɔrɔn o bɛ lecture kɛ quoi mais lecture normale an bɛ tila k'o bɛɛ ye quoi comme nin ye juste présentation ka logiciel yɛrɛ yira o la donc prévisualisation kɔnɔna la prévisualisation ye jumɛn ye a bɛ se ka logiciel parcourir cogo min na en lecture donc prévisualisation donc comme DVD ni fɛn ninnu na a bɛ play ni fileli ni fɛn ninnu ye donc o kelen de bɛ yan nɔ quoi donc yan nɔ sisan nɔ n'i ye lecture ta Les Sainte Sakina vous propose à travers donc a bɛ son lecture kɛ quoi donc n'a sɔrɔ vidéo la sisan nɔ vidéo fɛnɛ bɛ yen o tun bɛ ka jouer donc a bɛ vidéo fɛnɛ lecture kɛ donc i bɛ se k'a file k'a bila laban na ou bien k'a bila daminɛ la donc ninnu fila olu b'a file image par image donc image par image ka taa donc n'a ye yan lajɛ yan nɔ ye timeline ye a b'a ye o bɛ ka bouger kelen kelen ka taa donc nin information tɔ ninnu an b'olu bɛɛ to yen kɔfɛ an da bɛna s'olu bɛɛ ma kelen kelen donc yan nɔ effet bɛ yen effet et paramètres prédéfinis donc effet fɛn fɛn bɛ logiciel kɔnɔ olu bɛɛ bɛ nin kɔnɔna de la donc an bɛna tila ka se olu effet bɛɛ ma kelen kelen donc n'i bɛ fɛ ka effet dɔ appliquer sisan nɔ exemple la donc n'i nana génération kɔnɔ o kɔnɔna la effet baden bɛ yen donc i bɛ se ka kelen ta dɔrɔn ka glisser k'a bila yan nɔ ou bien i b'a bila i ka calque sanfɛ donc o effet appliquer le an bɛ jigin ka na panneau wɛrɛ la donc an bɛ nin datugu donc aligner kɔnɔna la sisan nɔ aligner ye jumɛn ye ka calque aligner ɲɔgɔn na donc n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka calque dɔ bila camancɛ la par exemple ni cliquera nin kan a b'a aligner au centre ni cliquera nin kan a b'a aligner au centre mais centre min don c'est par rapport aux deux axes l'axe horizontal et l'axe vertical donc nin bɛ cogo min na tɔ ninnu bɛɛ bɛ ten tɔ donc ni cliquera fɛn fɛn kan donc a bɛ fɛn placer par rapport à olu quoi donc n'i nana bibliothèque kɔnɔna la bibliothèque ye jumɛn ye n'a sɔrɔ i delila ka baara caman caman kɛ ou bien ni ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara la projet kan sisan nɔ donc a bɛ se k'a ka bibliothèque créer k'u stocker yan nɔ donc comme ne ma bibliothèque créer logiciel installé la sisan fɛn kuraw de don bon les caractères ye au cas où n'i ye texte sɛbɛn donc n'i ye texte sɛbɛn sisan nɔ donc o information de bɛ police a information soit book auriculaire ni fɛn ninnu a bonya a espacement donc an da bɛna se olu bɛɛ ma kɔfɛ donc paragraphe filɛ nin ye i n'a fɔ logiciel word ni fɛn tɔw la a bɛ présenter cogo min na donc paragraphe ninnu de filɛ nin ye centré à gauche centré à droite non bon suivi an bɛ tila k'o ɲɛfɔ sisan tɛ suivi o ye n'i bɛ fɛ ka objet dɔ lié fɛn dɔ la ka tugu fɛn dɔ nɔfɛ quoi a ka tugu a kɔ ka taa yɔrɔ min ni a ja quoi yɔrɔ min ni i ja plutôt bon lissage fana bɛ yen donc nin ye yan panneau ye a bɛɛ n'a a baara don quoi donc yan nɔ o ye composition ye donc n'a composition bɛ yen sisan nɔ o bɛ afficher yan nɔ donc i bɛ fɛn fɛn ladon projet kɔnɔna na yan nɔ i bɛ na n'a ye yan nɔ de donc ka bɔ yan ka na ani ka bɔ yan fɛn fɛn bɛ yan o bɛɛ bɛ afficher yan nɔ donc projet fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ bɛ na yan donc o bɛ sɔrɔ ka na afficher yan nɔ donc nin yɔrɔ ye an ka espace de travail ye baarakɛ yɔrɔ donc o baarakɛ yɔrɔ ninnu bɛ se ka falen mais san'an ka na baarakɛ yɔrɔ ninnu falen an ka na outils la outils filɛ nin ye outil ye jumɛn ye olu ye baarakɛ minɛnw de ye a n'a fɔ n'i bɛ menuisier kɛ sisan nɔ marteau
règle équerre donc olu ye baarakɛminɛnw ye cogo min na olu fana de ka baarakɛminɛ ni outil sélecteur n'i y'a da kan a b'a bɔ outil sélection raccourci ye v clavier la donc outil main outil zoom rotation caméra outil point d'ancrage déplacement des points d'ancrage outil rectangle ne bɛ fɛ ka forme géométrique dɔ ci ne bɛ fɛ ka terrain dɔw ci bon plume fana y'o ye outil texte pinceau outil clonage gomme rotoscopie pinceau fana pinceau dɔ mais avec forme de détouré quoi donc outil de positionnement coin marionnette quand ni forme dɔ b'i bolo ne bɛ fɛ ka bouger donc nin ye outil ye quoi donc o kɛrɛfɛ juste an ɲɛ bɛ formation na fɛngɛw na espace de travail de bɛ yen donc par défaut bɛ yen par défaut ye logiciel bɛ na ni min ye donc o kɔfɛ formation bɛ yen formation ye jumɛn ni cliquer o kan a b'o information fɛnɛ d'i ma au cas où n'i tɛ logiciel maîtriser hali fitinin n'i donna o kɔnɔna na a b'o information bɛɛ d'i ma quoi donc on a usuel ici petit écran bibliothèque donc ni cliquera a fɛn fɛn kan a bɛɛ b'a ka baara kɛ quoi bon o ye espace de travail bon n'i nana fo sanfɛla la information dɔw bɛ yen ko barre de tâche ye mun ye logiciel kɔnɔna na i kan ka baara fɛn fɛn kɛ o kɛyɔrɔ ni o raccourciw de bɛ yen quoi i kan ka baara fɛn fɛn kɛ i b'a bɛɛ daminɛ ni yen yɔrɔ ninnu de ye quoi donc sisan nɔ logiciel tɔgɔ sɛbɛnnen filɛ ni After Effects donc a préférence ni a fɛn bɛɛ bɛ yan nɔ quoi donc an bɛ tila ka don olu bɛɛ kɔnɔ ka lajɛ n'i bɛ yan nɔ sisan nɔ fichier n'i nana fichier la i bɛ se ka projet kura dayɛlɛ ka projet kura créer quoi bon yan nɔ ouvrir un projet ka projet kura dɔ dayɛlɛ ouvrir projet d'équipe bon an mɔgɔ caman bɛ fɛ ka baara kɛ projet dɔ kɔnɔ i b'o dayɛlɛ document récent ye jumɛn ye i ye baara kɔrɔlen minnu kɛ n'olu bɛ récent na olu de bɛ afficher yan nɔ donc parcourir avec bridge o ye logiciel dɔ de ye i b'a dayɛlɛ n'o ye i bɛ o dayɛlɛ pour que ka se ka fichier dɔw ladon bon information tɔw bɛ yan minnu yɛrɛ ka gɛlɛn o ye fermer ye n'i bɛ fɛ ka logiciel fermer le projet n'i bɛ fɛ ka projet datugu donc ka enregistrer logiciel bɛɛ la n'i bɛna enregistrer kɛ o contrôle S ye comme an bɛ Mac la o tom S ye enregistrer sous importer fichier n'i bɛ fɛ ka fichier dɔ ladon donc comme n ye double clic kɛ yan yɔrɔ kan cogo min na donc o importer fɛnɛ bɛ yan nɔ importer métrage récent i ye baara kelen minnu kɛ k'olu dɔw ladon ni exporter n'i bɛ tila i ka vidéo bɛɛ la ka exporter donc an tɛna mɛn o da la donc n'i nana édition na édition fɛnw bɛ yan annuler rétablir annuler ye jumɛn n'i ye action dɔ kɛ sisan nɔ ko annuler par exemple n'i ye nin ta contrôle Z donc a kun placelen don donc contrôle Z b'a la segin kɔfɛ quoi ou bien pomme Z n'i bɛ Mac la donc couper ka a tigɛ ka bɔ yen k'a ta ka bɔ yen quoi copier ka copier vers les liens propriétés bon an bɛ tila ka nin détail ninnu bɛɛ ye kɔfɛ quoi donc n'i nana composition na composition comme an y'a ye sisan nɔ o composition de ye n'i bɛ fɛ ka baara min kɛ vidéo format ni fɛn projet format donc an exemple kelen k'o la k'o lajɛ donc nouvelle composition donc o format bɛ yen i bɛ se ka format ta a bɛ se ka renseigner sur le net format différent minnu bɛ yen bon format minnu dɔnnen don ka tɛmɛ format bɛɛ kan format HD full HD DK ale ni 4K bɛ yen donc format wɛrɛ baden caman bɛ yen mais an da tɛna se olu bɛɛ ma minnu kɔni ka gɛlɛn o HD ni full HD donc en HD format filɛ nin ye HD format baden bɛ yen donc a bɛ dépend aw mago bɛ format minnu na donc format ye jumɛn ye hauteur par exemple n'an ye HDTV ta sisan nɔ en 24 donc a bɛ largeur d'i ma ka hauteur d'i ma i ka vidéo dimension i ka vidéo min bɛna bɔ i bɛna baara kɛ vidéo min na donc pixel carré pixel ye jumɛn ye karokaronin baden minnu bɛ image la ni image zoom o de ye pixel ye donc image par seconde a bɛ dépend i ka caméra bɛ image min bɔ
Ou bien fait qu'il y a projet qui est une image par seconde. Donc ça va de 8 jusqu'à 120. Donc à partir de 60, oui, tout ce qui est image naturelle, normale. Bon, à partir là, c'est la 120 oui, ralenti quoi. Non, oui, en cadence d'image par seconde. À chaque seconde, avec 25 images de bon. Non, résolution intégrale. Ou bien un demi, ou bien un tiers. Bon, résolution est la lecture quoi, pour que prévisualisation bon, code temporel initial. Il y a vidéo. Excusez-moi. Ah, il y a vidéo d'amener. Donc, avec d'amener 0000 de là, comme fin B d'amener 0 de là. Quoi. Donc, à l'avant, à durer combien? Il peut à durer qu'il y a ni tiercé, ni seconde, ni minutier, ni heure. Donc, il y a seconde d'agam qui a des ou minutes d'agam qui a des. Dans 5 secondes, à 100 par exemple. Donc, il y a OK. Il y a composition croix qu'elle est. Donc, composition 2. Donc, ça sera au second d'agam. Donc, dans ce cas-là, sans composition, on a des paramètres qu'on a au pomme paramètres de la composition. Il y a composition donnée que l'on est sur. Donc, la couleur d'arrière-plan est noire par défaut. Donc, moi, délire autour là, noir est parce que ni télé ou bien ni télé tarafon là avec un noir. Mais ni a que blend, ni fond du fond avec il est blanc quoi fait quoi. Ni a que couleur ou couleur quoi. Donc, bébé. Moi, tu as tout noir là quoi. Donc, avancé, on a rendu confirmé que la race donc, composition, on va faire comme une composition de. Parce qu'il y a une composition incréée, une composition de. Non, c'est un nom, fallait tuto 01 par exemple. Donc, ni OK, il va y fallait tuto 1. Donc, fin fait, il y a eu là de ensemble. Donc, avec une non, ni nanan soin audio de quoi. Mangani donc mangami magota aye quoi. Donc abe meni. Donc ni nanan image sama, ni image tagana ipsera tagana blanc comme ipsera tagana blanc. Donc mana blanc fait avec. Non, on essaie la vidéo dans la on tonton. Non, on met dans un dossier qu'on a. Pour que la vidéo là, il double clic de gars. Double clic, solution clé. Vous avez sans faire fichier là. Importer fichier. Donc, avec dossier dans la quel quoi. Non, on a un document vidéo qu'on a. Donc, vidéo chamambe. Par exemple. Bon, avec le format est humain. 1920 par 1080. Donc, on se trouve autant pour la donne. Donc, il y a la donne droit, il y a écran fan. On a la blanc sans fait. Donc, il y a blanc sans fait. Fin fait, il y a un chité bien quoi. Donc, on est là où le explication dit. Donc, avec fond de ma calquer. Donc, calquer mon bé. On le fait, on le là dans ça. Bon, en gros. Non, dans la composition, on a calcul, on fait un calcul croix créer, calcul solide, calcul taxi, calcul lumière, caméra, objet nul, calcul de forme, calcul d'effet. Bon, nous ben calcul, nous là nous ben quoi fait. Non, effet non nous flâner, effet mon effet paramètres prédéfinis. Non, auquel est bien en rôle. Non, animation. Il y a une animation donc enregistré, il y a une animation. Bon, affichage, zoom arrière et résolution. Bon, zoom est du outil flâner, il faut faire zoomer, il faut cliquer là. Ni alti ta ça va avec moins bon, il cliquer alti là avec moins bon. Non, zoomer. Non, affichage ou bien, avec là, c'est une belle maquille quoi. Donc, fenêtre, comme un fenêtre, oui, en fait, espace de travail ou de quoi. Non, c'est un outil sélecteur, de fenêtre, non, espace de travail. Donc, contenu animé, couleur, effet, formation. Bon, on quel est le nom du fleur. Donc, ni une fin fait fallait, par exemple. Il y a un minimum.
espace de travail. Non, ni suivi ta, ni suivi na information de. Non, espace de travail ke kun ye pour que i ka se ka lafiya baara la. Fɛn caman caman kana ni i tɔɔrɔ kan i n'a fɔ yan yɔrɔ la. Nka bon, i bɛ se k'i yɛrɛ ka espace de travail créer n'an ye écran ta sisan nɔ mɔgɔ minnu ka ordinateur écran ka dɔgɔ. Donc fɛn essentiel de bɛ afficher. Donc n'a ka di ye sisan nɔ i bɛ se ka nin effet in ta ka cliquer ka glisser ka bila fan wɛrɛ fɛ. I b'a ye donc a b'i yɛlɛma min kɛrɛ la nin ye. Donc fɛn fɛn y'i diya i bɛ se ka déplacer ka taa yɔrɔ min ka di ye. O de ye espace de travail ye. Donc n'i y'i ka espace de travail ɲagami sisan nɔ, donc i bɛna sanfɛ de fenêtre la espace de travail. Donc rétablir petit écran. O ye a tun bɛ cogo min na k'a bila ten tɔ parce que i y'a bɛɛ ɲagami i t'a dɔn i bɛ segin cogo min. Donc ni rétablir ta sisan nɔ. Donc sisan nɔ o ye n'i bɛ fɛ ka a initialiser quoi. Bon fenêtre la i bɛ se ka dɔ afficher minnu affichelen tɛ par exemple nin espace de travail la sisan nɔ n'i bɛ fɛ ka caractère ye. Donc ni cliquer la caractère kan caractère bɛna fara a kan. Donc i bɛ se k'ale ta k'ale bouger. Donc n'i bɛ fɛ k'a bila volet la sisan nɔ i bɛ yɛlɛn fo sanfɛ. Donc a bɛ bila a dama ma quoi. Donc i bɛ se k'a dɔgɔya k'a bonya cogoya min ka di i ye quoi. N'i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛw ye donc a bɛɛ bɛ dépend i ka goût la quoi. Donc n'i bɛ fɛ k'a ta ka bila nɔ la i b'a ta i bɛna bila. Donc i b'a ye a bɛna bila yɔrɔ la nɔ la. I bɛ yan sama ka jigin pour que ka information bɛɛ ye. Bon nin tuto in an b'a bila yan pour que a kana na janya kojugu. Tuto filanan na an bɛna essayer ka fɛn wɛrɛw kɛ. Ka essayer ka présentation basique dɔ wɛrɛ kɛ after la mais ka exercice dɔ k'a la quoi ka baara fitinin dɔ k'a kɔnɔna la hali na a man gɛlɛn kosɛbɛ. Donc a bɛ se ka abonner n ka chaîne na pour que na video wɛrɛw nana pour que a kana n'u jɛ quoi. Bon o kama an b'aw bila yan aw kan bɛn bye bye.